الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمين. الحمد لله رب العالمين آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين. إياك نعبد وإياك نستعين آمين. اهدنا صراط المستقيم آمين. صراط الذين أنعمت عليهم آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Buakari biye juma ye la horoma dondo Buakari ki ka do bi juma fana ale sangoro talembe i ka do akagiri a barika ka bo kosɛbɛ ɲininka ko muna Buakari ki ka do sungalo i ka do juma wo juma n'an b'a sɔrɔ a kɔnɔ Buakari ki dɔ kan ka fara limaniya kan dɔ kan ka fara ɲininka sarakati bɔ kan dɔ kan ka fara la ilaha illallah o fɔli kan dɔ kan ka fara ɲininka an ka ala dɔn Buakari ka ala dɔnni a bɛ fisaya anw de ma a b'an ka diɲɛ nɔgɔya a b'an ka lahara nɔgɔya Buakari ki ka dɔ subhanahu wa ta'ala fɛnba min n'a y'o d'a ma n'o ye sun ye Buakari ka dɔ sun a baraji ani a makama a fɛn o fɛn n'a bɛ taa sankolo la ko ala bɛ bɔ a kalama ala yɛrɛ de bɛ sun baraji sɛbɛn Buakari ki o kuma an k'an jija i ka dɔn bi tɛ a tile naani an bɛ taa na sa tile tan an ye tile tan fɔlɔ o minɛ san tɔw la filɛ nin ye bi Buakari e ka limaniya bɛ ka tila i la dɛ ne b'a dab'a kama de n'i n'o fɔ f'i dusu bɛ kasi non i bɛ to k'i yɛrɛ fili bi ayiwa i b'a dɔn nin ɲɔgɔnna sujet sereele i b'a fɔ ni seere de ɲaami inshallah nin tɛ jatire bɔ kɛnɛ ye koyi Buakari an b'a ɲini subhanahu wa ta'ala fɛ su minnu n'an bara k'a kɛ Buakari k'a dɔn keleku minnu b'a kɔnɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ ala k'a gɛlɛya ta ka bɔ an kan Buakari k'a dɔn n'a sɔrɔla an filila an bɛ sun na Buakari k'i k'a dɔn fɛn caman bɔra min ma ɲi sunbaatɔ ma min ma ɲi sun yɛrɛ ma n'a sɔrɔla an y'o kɛ ka sɔrɔ an ma bɔ a kalama an b'a ɲini Alahu ta'ala fɛ a ka yafa min y'an ka sun ye a k'a minɛ su in bɛɛ lajɛlen ka minɛ maa o maa n'i bi sun na Buakari k'i k'a dɔn i bara k'a kɛ min kama o ye subhanahu wa ta'ala i k'a dɔn i ka se ka baraji sɔrɔ diɲɛ na i k'a sɔrɔ lahara Buakari k'an bɛ ala deli ala min n'ale su d'a ma ale min ye sali d'a ma ala min ko an k'ale dɔn ala min ko k'ale de kira Muhamadu ci ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Buakari k'an b'a ɲini o subhanahu wa ta'ala fɛ anw ka jamana a k'a kisi ka jamana in daga a k'an ka jamana barika a k'an ka jamana jidi a k'an ka jamana i k'a dɔn a ka hinɛ na a ka hinɛ na Buakari fɛn damadɔ min talen don ka Mali sɛgɛrɛ subhanahu wa ta'ala b'a dɔn ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan fura min b'a la Alahu ta'ala b'a dɔn ala o k'i ka ala kama ala o kɛ Muhamadu ya rasulullah a kɛ ya rasulullah barika kama Sayyidina Ali pe Sayyidina Badaralu Sayyidina Bukar Sayyidina Usman barika kama Magani Madinɛ barika kama Kureshi barika kama Alquran lazim barika kama ala anw ye jɔnw de an b'i deli anw b'i fili de ala anw bɛ deli ala an b'i deli ala an b'i deli i k'an ka jamana de kisi a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a tanga ala i ka hɛrɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya tɛ min kɔfɛ ya rabbi ya rabbi ya rabbi dugawu kɛbaa ye anw y'a minɛbaa ye Alahu ta'ala ye al-Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أنكر مغوي أنفاني وقت في كارد سنغلو في إذا يلو يلياكلي جيجي أفو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبي جروم منكو كبوانا سنغلو تو وين دلا جسدي البروبلم بمي أنا nda fɛ ka jurumu ɲini ka se n yɛrɛ ma astaghfirullah Allahumma inni أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم سبحان الله الحي والسلام لا حول ولا شريك له الحمد لله رب العالمين نعم نقول بلا تقول بدي Buakari Sidiki ne bɛ n bolo Buakari don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura ciden min ni sama b'a ɲɛfɛ Buakari Sidiki k'a dɔn o bisimila mango maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seydou Konate Seydou ko an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ bɔli Buakari Sidiki i k'a dɔn jamanakuntigi Asimu Goyita a y'i boloma da cɛ fila kan o cɛ fila u ka dɔnniya ani kalan ani hakili sigi min b'u la k'u kɛ lasigiden ye Buakari Sidiki i k'a dɔn awa kunungo jamanakuntigiw wele sabula u taatɔ don baara la i k'a dɔn hakilina min ba ale la u kan ka katumu min kɛ Mali ni o jamanaw cɛ Buakari Sidiki i k'a dɔn a da ser'o ma kosɛbɛ
kosɛbɛ wa a ye danganiya sabati k'a jira nin cɛ fila danaya de ye nin kɛ nin cɛ fila u ka kodɔn an'u ka majigi o de la u bɛna Mali an'o jamana taama ni maa fila in bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw ye jalatigi Badu Bakari k'a dɔn ayiwa maa fɔlɔ o de ye général de division Ibrahima Dayiru Dambɛlɛ ani colonel major Mawudu Uldu Mohamed Bakari nin fila bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ni jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye kunungo i k'a dɔn min kɔni ye hakilinaw ye k'o fɔ ɲɔgɔn ye jamanakuntigi bɛ ci fɛ cogo min na n'o ye Asimu Goyita ye a ye nin bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ a ko maa fɔlɔ n'o ye Dayiru ye i k'a dɔn ale kɛra lasigiden ye min ye Saudiya n'o ye Larabu ka jamana Royaume d'Arabie Saoudite Magan jamana Bakari i k'a dɔn kabini novembre kilo tile 5 san 2025 ko in kun fɔra min ye général de division Ibrahima Dayiru Dambɛlɛ ɛlɛ ni ayiwa fɛn bɛɛ lajɛlen labɛnna e ko bi walima sini a tɛn'i kun da arabu jamana kan maa ye jatigila sɔrɔ Magan Dayiru gɛlɛ ambassadeur ye maa taa Magan i bɛ fɛ ka taa nan dun yen fɛnɛ wa i bɛ taa gɔni de fɔ a ye wa ou bien c'est comment e ye gɔni fɔtɔ ye Magan n bɛ taa tabatiya da ayi dɛ a bɛ fɔ salon kɔrɔ a tɛ fɔ bɔlɔnw de la Bakari fasiriba ko a k'i k'a dɔn min ye Dayiru ye Magan jamana Asimu Goyita ye min fɔ a ye i k'a dɔn a k'i jija Mali ani Magan jamana ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a wa taa an ka so n bɛ t'i ka so o ka sinsin min ye sɔrɔ ye o ka jidi jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni i k'a dɔn min bɛ se k'a to jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ makara waati i k'a dɔn a k'i banbo fana kan a dalen don a la ka fɔ Dayiru i k'a dɔn a bɛ se o la maa jiginin don wa i k'a dɔn maa faamuyalenba min kɔni ye yiriwa ye o ka kɛ Mali ani Magan jamana ni ɲɔgɔn cɛ Magan jamana silamɛ jamana don min bɛ se k'a to hali bi an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a ko n'o y'i bɔ yen maa filanan colonel major Mawudu Uldu Mohamed Bakari i k'a dɔn ayiwa ale kɛra min ye ale kɛra lasigiden ye Libi jamana na a y'a jira k'a fɔ o fana ye i k'i jija Libi jamana gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen i k'i da don a la k'u dɛmɛ u ka jamana ka dilan n'o bɔra a la u ni Mali ani Libi cɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ani hakili falen o ka se ka feere kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ taama ɲɔgɔnya ani bɔ ɲɔgɔnya ye olu bɛɛ lajɛlen ka kɛ sababa ye tuma min ni nin kɔni fɔra e ko cɛ fila ma garadabu gosiya Bakari u y'u kɔ don ɛlɛ ni Asimu Goyita i bɛ dugawu k'an ye kɔrɔfɔ mɛnna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra Nouvelle Horizon ɲɛdankura an bɛ u fo ni ɲɛ tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la Nouvelle Alliance Nouvelle Alliance nin y'a sɛbɛnfura in bɔli ko 82 ye u ye dɔ kɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye SSD ye SSD ko min ye an ka gouvernement kura min n'a sigila sen kan kɔsada in na ni dɔw bɔla la ni dɔw fana welela ka jɔyɔrɔ kalifa u la i b'a ye k'a fɔ an ka ministre min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ fondation de l'État ma les relations avec les institutions o ɲɛmaya n'o ye o ministeriya ye o taara ka kalifa cɛ min na o de ye Yaya Gologo ye Yaya Gologo maa min do fasiriba ka fɔla maa hakili feerelen don wa min y'an ka forobaca kɔnɔna ye n'o ye administration ye jɔn ko Ala a b'o baara in a y'o dɔn fo k'o dɔnkala kari dɔgɔtɔrɔ Gologo den don wa o do kɛ Korofina an kɛ Union Soudanaise RDA cɛkɔrɔba in fa Gologo o den de do kɛ awɔ kana siga Yaya o do mais Yaya kɛra ministre do jumɛn i yɛrɛ fili bin na wa ou bien c'est comment mais je ne savais pas a kɛra ministre ye an kun bɛ te wa ne ka monsieur fana don han bon an kun bɛ te min Korofina yan naam min ye ministre Yaya Gologo ye jɔn ko Ala administration n'o ye forobaca bolofara ye a b'o dɔn fo k'o dɔnkala kari o ɲɛdɔn de kama sa danaya dala a kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolofara dɔ bɛ anw ka forobaca kɔnɔna na n'an k'a ma ko système intégré de gestion des ressources humaines de l'État o min filɛ nin ye dɛ o kɔni ni a ka baara kunfɔlɔ bɛna ɲɛsin fɛn min ma o bɛna kɛ o taabolo in de ye o système in i y'a dɔn a rapport fɔlɔ n'o ye gafe fɔlɔ minnu bɔla
système in fɛ fili caman yela a kɔnɔ a kɛra sabu ye maa minnu bɛ yen y'a dɔn wele kun bila an bɛ an ka forobaca fonctionnaire ma ani fonctionnaire de collectivité de l'état n'i ye olu lajɛ caman nana ka n'i to a sɛbɛ nka min ye nin système in ka jaabi bɔlen kɔfɛ a y'a jira sa k'a fɔ dɔw tɔgɔ kɔni olu jɔsila ka bɔ a la ka taa sɔrɔ ka récépissé b'u bolo koyi u nana dɔnni min kama ka n'o to a sɛbɛn nin système in fɛrɛ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ sɛbɛnkunkurunin dɔ bɛ d'i ma min b'a jira k'a fɔ i kɛra collectivité territoriale e kɛra o fonctionnaire ye o wa e ye fonctionnaire d'état yɛrɛ fana ye o donc ala jamana a b'i lakodɔn nin système in de ka sira bunakun sanfɛla la wa n'i y'a ye k'a fɔ tɔw sɛbɛla wa tilala ka jira k'a fɔ ko maaw olu kɛra fonctionnaire fictif ye min kɛla sabu ye ka maa caman ka sara tigɛ ten mayaki ni kɔsa fɛ premier ministre yɛrɛ kɔni tilala ka fɛɛrɛ tigɛ waasa u bɛ se k'u ka saraw sɔrɔ joona ko in segin ka kɛ a kan min ye ministre Yaya Gologo ye e ko a ka baara kunfɔlɔ tɛna ɲɛsin o système in a latileli de ma wa baaraw ni fili minnu bɛ a kɔnɔna na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka latile maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ jɔsi bɛ ka bɔ a la k'a sɔrɔ tɔw sɛbɛnlen bɛ hakika yɛrɛ la o tɔw ka se ka don joona fili bɛ fan minnu fɛ i b'a ye k'a fɔ a donni kama min ye syndicaliste jɛkuluw ye n'o ye baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu bolofara dɔw ye olu kɔni wulila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye k'a jira k'a fɔ u ka tɔndenw n'o ye syndicalistes ye olu ka tɔndenw kɔni sen bɔla système in fɛ ka taa sɔrɔ la jɔn ko ala fonctionnaire don wa min ye u to a sɛbɛra sɛbɛnkunkuru min dil'o ma n'o ye récépissé ye o dafalen bɛ u bolo o b'a jira k'a fɔ système in a kɔni a labɛnna cogo min na mɔgɔ t'a labɛn cogo dɔn wa min y'a ka baara ye baara in bɛɛ lajɛlen ma tile wa min ye ministre Yaya Gologo ye a ka baara kan ka ɲɛsin o de ma wa fo ka taa se min ye fonctionnaire dɔw fana bɛ an ka forobaca kɔnɔna na i y'a dɔn a kɔrɔfɔ kɔni bɔla ka bɛn waati dɔw la o les fonctionnaires minnu bɛ yen ni faux diplôme bɛ u bolo n'o tɛ sɛbɛnfura hakika ye baara in kan ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛsin olu fana ma waasa anw ka jamana wagande nafolo min n'o bɛ bɔ ka don nin fonctionnaire fictif ninnu ka sarako dafɛ a ɲɛ ka se ka dɔn joona wa min ye majɛ ye n'o ye magma ye olu bɛɛ lajɛlen ye o filiw ka se ka latile nin ye sɛbɛn bamana y'a salo ka bɔ nouvelle alliance kɔnɔ SSD a ka fasiri karamɔgɔ dɔ tugara o maa kɛra cogo di i girinna de yan maa wulilen kun don moteur kun wulila o ni i y'o yɛrɛ fura di i y'a dɔn kɔni a ye ko se maa ma sa o ne ko bala cogo bɛ di a ma ɲɛ fɔlɔ dɛ yɛrɛ chauffe karamɔgɔ dɔ tugara ne ko bala cogo bɛ di e bɛ mun kɛra de an ka taa sa ala an bɛ de ko ja de tigɛ na o chauffe le tuma min ko m'a ɲɔni ka taa su in na maa tɛ nin kɛ koyi Watiriki nin bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Alhaji Sambi Ture a bɛ bɔ Ɲɔrɔ Sambi nin y'a ka sɛbɛn ye sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 7,000 kɛmɛ kɔnɔntɔn siɲɛ 87 u ye dɔ kɛ Bouakari Sambi ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana sɔn abada u ka nɛ da i la k'a b'i nɛmu Bouakari a ko n'i y'an ka jamana sirabajɔ in da k'a lajɛ a ko kɔsɛn in na i k'a dɔn kunnafoni minnu bɔra kunnafoni minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Kulukɔrɔ sira jan kelen in a dilanli ma Bouakari k'a dɔn kuma caman fɔra ɔ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ kɔni ka jalaki de taara ni ka ɲɛsin Madinɛ ma Bouakari ko ɔhɔ Madinɛ u b'u jɔ fɛ Madinɛ tɛ se ka bɔ a kɔrɔ Madinɛ de ye minisiri ye Bouakari ale de kan ka k'o lajɛ nka a ko n'i ye ko in fiyɛ lajɛ n'i y'a womisɛnninw lajɛ Bouakari i k'a dɔn minnu ka kɛko hakilina b'u la a ko nin sugu bulon tuma min n'a cira k'a jɛnsɛn Bouakari bɛn kɛra a kan chinois ka entreprise min bɛ yen n'o ye Covec Mali ani EGK Bouakari sugu bulon in dira olu de ma miliyari 29 a n'a kunkan fɛ Bouakari i k'a dɔn o tɛra ka d'u ma olu ko a ye baara min na anw ma kalo 36 an b'a minɛ sanni k'a da kɛnɛ ka san saba san saba ye o tɛ kalo 36 ya san saba an b'a minɛ sanni k'a ba la pewu Bouakari mun ni mun fɔr'u ye Bouakari k'a dɔn sira tilennen bɛ dilan a fiyɛfiyɛ bɛ bonya o tɛmɛnen kɔfɛ makaama minnu bɛ don a da fɛ n'o ye pɔnw i k'a dɔn ani seligew ye olu bɛɛ lajɛlen dilanli bɛn kɛra o de kan o wari kasabi de miliyari 29 n'a kunkan fɛ Bouakari a ko nin cakɛda minnu ni sugubulon dir'u ma gouvernement fɛ
n b'a f'i ye Covec Mali ani EGK wagati k'i k'a dɔn ni baara nana jɔ walima baara mana gɛlɛya ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ bɛ kɛ maa min na i y'o dɔn wa wagati ko olu de don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jalaki kɔni a bɛ tila de koyi wagati k'i k'a dɔn n'o bɔra yen kulukɔrɔsira min n'a filɛ nin ye yɔrɔ janba yɛrɛ tɛ koyi wagati sabula k'a daminɛ Grand Hôtel o nɔgɔngari la ka taa gosi kulukɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ wagati k'i k'a dɔn kilo 10 bɔɲɔgɔn a b'o de kɔfɔ nka makaama minnu b'a la n'o bɛ sira in ɲɛ n'a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ ka taa ka segin ka nɔgɔya ka Bamakɔ yɛrɛ fɛngɛya wagati k'i k'a dɔn o de ye ko yɛrɛ a koloma ye sɛbɛnnikɛla ko miliyari 15 e ko ayiwa min ye BOAD olu y'o di wagati k'i kuma min ni ko ninnu nana daminɛ jamanakuntigi yɛrɛ de taara yɔrɔ in k'a kurubu kari k'a daminɛ ɔ i y'a dɔn ko n'o tɛ Madinɛ kelen bilen wagati k'i sabula ko bɛ kɛ Madinɛ bɛ jamanakuntigi bɔ a kalama a bɛɛ bɛ fɔ jamanakuntigi ye nin de bɛ senna nin de bɛ senna n'o tɛ tiɲɛ don waati kɛra o sira in kɔni a y'an bɛɛ lajɛlen degun an minnu bɛ taa ka segin k'a kan minnu ka so b'a nɔgɔngari la kɛrɛ ni kɛrɛ Boubacar k'i k'a dɔn gɔngɔ ye dadigi k'a caman na Boubacar ka mura jugu ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a ko fiɲɛ i k'a dɔn o fana bɛ bin cakɛda minnu kan i y'o dɔn wa cakɛda minnu n'olu kan ka baara in kɔlɔsi n'u k'u ma ko bureau d'étude Boubacar k'a dɔn GTA o b'a la Lobu Conseil o b'a la ECI o b'a la i b'a dɔn joli duru olu fana ma miliyari 1 ni miliyɔn 100 n'a kunkanfɛ Boubacar kɛ aw de k'an ka kɔlɔsili kɛ ni sira jɔra walima a ɲɛna a ma ɲɛ fiɲɛ bɛ yɔrɔ min aw de fana bɛ wuli ka jɔ boloda joona ni ka kɔrɔfɔ ta k'a ɲɛsin i k'a dɔn ɲɛmaw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛ dɔ filɛ a ko n'o fana ye bɔ yen Boubacar k'i b'a ye k'a fɔ jateminɛ na jamanadenw an minnu bɛ taa ka segin la an'an minnu bɛ filɛli la Boubacar kɛ anw ka mana kɔni bɛ gan n'an kɔni y'a jɔlen sira jɔra a daminɛna ni fanga min ye k'a fɔ k'o laban jɔra Boubacar k'i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ mɔgɔ hakili bɛ taa jɔni na minisiri tiɲɛ don Boubacar n'i ye ko ta k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ minisiri ka makaama kɔnɔ nka minisiri i k'a dɔn fɛn dɔ ni fɛn dɔ bɛ yen ale tɛ falo ta kana sira siɲɛ ale tɛ don masinba kɔnɔ k'a kari Boubacar k'o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa minnu kan ka yɔrɔ kɔlɔsi ka taa ɲɛfɔ nin gɛlɛya in bɛ yen an bɛɛ na min kan u taara k'a kɛ dɛ Boubacar i k'a dɔn olu fana m'u ka baara kɛ a ko nka n'i ye ko ta k'a lajɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ taa tɛnku Madinɛ na Boubacar nka n'i y'a ta k'a lajɛ sariya yɛrɛ la u ko min ma Boubacar k'a dɔn contractuel technique et institutionnel o fana jumɛn e tubabukan de ye nin ye o n ye min f'i ye bamanankan na dɔwɛrɛ t'o kɔ koyi techniquement c'est pas Madinɛ qui fait elle suit parce que elle est responsable politique voilà k'ale de kan ka pression kɛ nin bɛɛ kan a bɛ pression k'u kan bon e b'a dɔn n'a sɔrɔ pression kelen don wa n'o t'an mɛnna gɔngɔn kɔni na sira in na Boubacar sɛbɛnnikɛla ko sira in na e ɲɛ t'a la u bɛ ka ji dɔw funfun a la sɔgɔmada fɛ wa n'o tɛ ji tun tɛ ka bɔ a kan o ayi u kun taara so jɔnniw bila ka taa so entreprise baara maabaw bɛ taa so kana kun bɛ kan bon gɛlɛya ye min ye o ma fɔ o ayiwa Boubacar dɔ de kun kan ka kuma anw tɛ kuma caman fɛ ko sira in ka dilan e ko u wulilen bɛ sen cogo min ma d'a la n'u fari bɛ fɔ étage minnu tun bɛ sirada wolo fɛ u y'a bɛɛ walo n'u tun bɛ k'u ɲɛ cɛcɛ a kan u y'a bɛɛ walo a bɛɛ jigilen bɛ wa sɔgɔmada in na arayida niveau in na ka na 3e arrondissement fan fɛ o yɔrɔ in immeuble belebele dɔw tun bɛ yen u y'olu jigi camion min nalen bɛ jɔ n'o ye camion benninw ye a bɛ ɲini ka 7 bɔ baara ye u bɛ fɛ ka busa de don a la maa t'o fɔ aw ye o sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'a dɔn kɔsa in na ɲɔgɔn ye minnu kɛra i k'a dɔn u ye waati min bila baara in kɛli la a kalo 36 Boubacar k'a tɛ jɛ dɛ ayi o yɛrɛ ka jan yɛrɛ k'a tɛ jɛ dɛ min fɔra baara in daminɛ na k'a fɔ a bɛ ban kalo 36 hali n'u bɛ baara in dɔ kɛ sufɛ u ka sufɛ baara fara a kan ayi kɔni k'a tɛ jɔ bilen dɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a na kɛ a ka jɔrɔ min na samiyɛ de kana ɲinɛ samiyɛ kana na k'a sɔrɔ sira in bɛ nin cogo in na n bɛ s'a minɛ o dalilu fana b'i bolo o ye bɔlen karamɔgɔya kɔnɔ sa dɛ e tɛ siniwa ninnu dɔn fɛn bɛɛ b'u bolo u bɛ s'a minɛ u bɛ s'a minɛ k'a ɲɔni ayiwa samiyɛ kɔni k'a sɔrɔ an ka gudɔrɔn dalen baara banna Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔw ni jateminɛw na a ko nka min kɔni ye kuma caman ye o fɔra kɔsa in na maa caman kɔni jalaki ta ka minisiri sɛgɛrɛ minisiri bɛ jalaki o k'a sababu kɛ mun ye ale de ye dutigi ni duden dɔ ye ko tiɲɛnen kɛ Boubacar i k'a dɔn dutigi de b'i wele ka taa kangari dɔw ye nka k'a fɔ de Madinɛ min sogo k'a la Boubacar k'a dɔn fana damata kuma ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ
sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra informateur sɔgɔmada la kunnafoni an bɛ ufo ko n'i bɛ natabasu ɲini i bɛ taa nafolotigi ka bulonda dilan o ye tiɲɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant n taa Seydou ka da la Seydou jɔni Seydou Nandume a jɔni su bɛ taa tɔmɔ ye sisan hali n'i taara sisan ayi sa n ko jɔni de su bɛ taa tɔmɔ ye natabaw kɛ wa jɔni jɔni anw ye nakari premier anw kɔni ju tɛ tɔmɔ ye Seydou bɛ kini dun yɔrɔ min ne yɛrɛ bolo b'o de kɔnɔ anw ye nami gɛlɛnw ɲɔgɔn ye nami kolo gɛlɛn mais diya ka di jeli de ye koyi diya di ka d'a ye wa a tɛ saya fɛ sisan dɛ a tɔgɔ di cɛ dɔ tun bɛ Fana ko Mako ɲamakala don kamalenba a yewe a parilen don bɛɛ b'a wele ko Mako a ko n'i taara waritigi fɛ yen dumunikɛla n'a tɛmɛna maa 3 kan ale tɛ dumuni kɛ cogo di a tɔ kɛra bɔgɔ baara ye o dumunikɛla maa 3 waritigi fɛ yen maa 3 i b'o maa 3 dɔn wa waritigi yɛrɛ ale Mako ale tɛ ko jisoli la ale tɛ fɛ maa wɛrɛ ka nɛma sɔrɔ abada naam fo partage fana ka kɛ dɛ n'o tɛ ma ɲi karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra min ye l'indépendant ye min ye fasirikɛla ye o de ye Musa Sayon Kamara ye Musa Sayon ko jɛkulu min bɛ yen n'o ye jɛrɛ jɛkulu ye n'a kɔni ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o ka baara bɛɛ lajɛlen kunkilenna ɲɛsin bɛ sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ fanga na bi n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye olu dɛmɛli an'u senkɔrɔma dondoli baaraw o fɛɛrɛw de tigɛ n b'u fɛ ka b'u sigi furadama ka na se bi ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye février kalo tile 25 ye n'o bɛnna araba tɛmɛlen ma san 2026 e ko o ma balo caman baden fara ɲɔgɔn kan ni ka taa o di wa maa min ye o boloma dɛmɛ o wulikajɔ in fana na o de ye Fasolima Keyita ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnba national ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ fana ɲɛmaa ye n'a bɛ wele ko association bɛn pour la promotion des ressources naturelles min y'an ka dugujukɔrɔ nafolow ye o kɔni o bɛ se ka kɛ yan ka fɛn ye cogo min na association in ɲɛmaa n'o de ye Fasolima Keyita ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnba national a ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma ale kɔni ni CDM n'o de ye collectif pour la défense des militaires olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa nin baɲumankɛ kɛ wale ni o ta an ka maa minnu bɛ yen n'olu kɔni n'u jogila kɛlɛdagaw kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye malo o tɔni 4 ka taa se sukaro ma o tɔni 4 min ye tulu bidɔnw ye o kɔni o sigiyɔrɔmalen caman 30 ani kɔ bɔɲɔgɔnko ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni farala ɲɔgɔn kan ka bɔ Fasolima Keyita ka tɛgɛ kɔnɔna na ka association to a la ni ka di collectif pour la défense des militaires n'an k'a ma ko CDM u ka se ka nin ɲumanya in ta ni ka ɲɛsin anw ka sɔrɔdasiw olu ka service min bɛ yen n'an k'a ma ko service social des armées o ɲɛmaa dankan de kɔni ye nin dɛmɛ ninnu bisimila n'o ye colonel Sulemani Sidi Beye ale ye service social o ɲɛmaa dankan ye wa n'i y'a lajɛ a kɔni y'a jira sa nin dɛmɛ ninnu sɔrɔlen kɔ k'a fɔ dɛmɛ kɛbaaw bɛɛ fo wa u ka ɲuman a bɛ dɔn u ye wa ko nin b'a jira fana k'a fɔ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ an hakili b'an ka sɔrɔdasiw la minnu fatula ani minnu jogilen don k'Ala ka lafiya ta ni ka ɲɛsin u ma wa n'i y'a lajɛ nin dɛmɛ in k'a tɛ bisi basa koyi maa minnu n'a ka cɛnin ka cɛnin na a bɛ ta ni k'a di u ma foyi kelen a tɛ sama ka bɔ a la wa n'i y'a lajɛ fana i b'a ye fana k'a fɔ min ye colonel Sulemani Sidi Beye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin b'a jira k'a fɔ Mali a ɲinɛn tɛ a den si kɔ i kɛra civil ye walima i kɛra sɔrɔdasi ye n'i kɔni n'i bɛ jamana in kɔnɔ jamana hami b'i la n'i ye degun sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ bɛ kɛ fɛn min ye walima jamana a den wɛrɛ minnu bɛ yen ni Ala kɛn bɛ ka nɛɛma kɛ u ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu walima maakunin kelew olu kɔni ka baɲumankɛ kɛ wale o kɔni don n'a dugujɛ o de b'a la ka waleya service social des armées na n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye CDM ye collectif pour la défense des militaires o secrétaire général n'o ye Yunus Sumare ye Sumare ale y'a jira k'a fɔ jamana dɛmɛli sɔrɔdasiw dɛmɛli o bɛ jamana dɛmɛli ko fɔ wa bawo min ye sɔrɔdasiw ye olu de kɔni jɔ sɔnna ka jɔ ko jugu a tɛ don anw fa jamana kan
abada ni ya lajɛ fana jamana dɔw n'o bolomina bɛ se ka lakana cogo min na sɔrdasiw ka fini dokun ni attaquant fana ye o ye wa waati dɔw la maa tɛ a laɲini caman bɛ yen olu bɛ faatu wa minnu bɛ faatu fana u ka denbaya minnu bɛ to u kɔ ko dɛmɛ a kan ka bɔ maliden kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni ka ɲɛsin u ma o fana bɔlen koyi dɛmɛ tala ka di maa jogilen minnu ma olu ka ciden n'o y'u ka kuma lasela ye Abdulayi Ɲare ale fana ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ dɛmɛ kɛbaaw bɛɛ fo min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u bɛɛ fo wulikajɔ la service social des armées ɲɛmaya bulon o fana ka fo bawo ko n'i y'a kɛ jɛkulu dɔ ye walima cɛkɛda dɔ ye dɛmɛ mana di u ma k'a fɔ a y'a di ninnu ma i b'a ye u bɛ sin ka so da cɛ ten ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ min ye service social des armées ko in daminɛ fura dama ka na se bi ma min ye dɛmɛ sɔrɔbaw ka kuma lasela ka kɔrɔfɔ ye n'o Abdulayi Ɲare ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen b'a la ka bɔ a da fɛ wa a bɛɛ lajɛlen b'a la ka ɲɛsin a fɔra cogo min na a b'a la ka kɛ ten min ye Fasolima Keyita ye o bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Bɛnba national ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ale bɛ weleweledakan de ta ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala kɛlen bɛ ka se kɛ maa minnu ye bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin anw ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'u jogila kɛlɛdagaw kɔnɔ hali minnu faatula u ka denbaya minnu bɛ yen u kɔ bɛ se ka hinɛ cogo min na baara in a ka ta ni ka ɲɛsin u ma nin ye sɛbɛn ye même n'a y'a salo ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔ Musa Sɔyɛn Kamara a ka fasiri don o de la hali kɔsɛn in na a t'ali kalo dama dɔ bɔ Adama Traoré Jama Noir Alama a taara ni balo caman de ye mun bɛ kɛnɛ kan Bɔlɔdriki ne bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali sa jɔ nin y'a bolo ko siɲɛ 180 ye maa min y'a sɛbɛn bɔ kari k'a dɔn taali ɲɛfɛ n'a tɔgɔ f'i ye a tɛna kɛ Bala Tunkara ye Bɔlɔdriki a k'i k'a dɔn min ye ŋanamu ye n ye san 20 san 30 kɛ baara la retraite waati sera mobili ni min bɛ nin ye n'o tun bɛ n bolo service la n bɛ n dɛn n'o ye o bureau ni ayiwa frigo minnu kun bɛ bureau kɔnɔ n bɛ taa n'o ye k'a dɔw banna a bɛrɛta INPS directeur général kura n'a nani n'o jara dɔw ye ko yɛlɛma nana kɛ olu laban na jɔyɔrɔ sɔrɔ Bakari k'a dɔn a b'a kunnaya dɔ da a ko sabula min ye faso niyɔrɔ ye Bakari i k'a dɔn a ti k'u maa si den kelen na bilen k'i b'a ta Bakari k'a dɔn kɔsɛ in na min ye mina i k'a dɔn bureau b'a la ka taa se frigo n'a nɔnaw mobili belebeleba 17 Bakari a taara bɔsi a taara u tigi a tigi wa minnu y'a suɲɛ a bɛ fɔ ten de u tigi tɛ dɛ u y'a suɲɛ di Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali yɛrɛ de ye jamana ye jamana min n'a ma ɲɛtugu kalo dɔ kan a ko INPS la Bakari kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ni ayiwa retraite sera minnu ma mobili min b'u bolo foroba jamana ta don u bɛ bureau minnu kɔnɔ minɛn o minɛn bɛ yen a bɛɛ ye jamana ta ye dɔw bɛ hali climatiseur bɔgɔti Bakari u bɛ taa n'a ye a ko i k'a dɔn o de banna INPS directeur général kura Bakari kuma min n'a nana a ye ɲininkali kɛ sɛbɛnfuraw y'a jira k'a fɔ nin mobili ni nin mobili ni minɛn ni minɛn in kun bɛ yen u bɛɛ min karisa kun bɛ a kɔnɔ olu taara retraite la e ko n'a ma taa a ko fa b'a la o a ye taa minɛ ka na mobili 17 u taara bɛɛ minɛ ka na u y'a sɔrɔ mobili 11 olu kura dɔw bi boli ba foyi t'olu la Bakari nin bɛ se ka kɛ cogo di n'a fɔra e taara retraite la i ni makama minnu ka kan an bɛ jɛ tɛ wa bɛɛ de jɛ don kɛ e bɛ taa n'o ye k'e taara retraite la e bɛ to ka taa weekend k'i ka foro la o tɛ ɲɛ e bɛ taa retraite la o tuma maa wɛrɛ tɛ taa retraite la ça c'est quoi ça Bakari nin kuma in fɔ a k'i k'a dɔn dɔw kɔni b'a la olu nisɔndiyara sabula u y'a dɔn bil hak u tun bɛ baarakɛla min nɔfɛ cɛ min kan ka na ni yɛlɛma kuraw ye o cɛ in de ye nin ye dɛ INPS directeur kura in e ko k'a tɔgɔ Jara de don a jamu ye Jara Idrissa Bakari Jara o de don Bakari ko nin ma nin daminɛ bi koyi kabini kuma min a bɛ président i k'a dɔn Asimu Goyita kɛrɛfɛ bɛɛ y'a dɔn maa kolo gɛlɛn don cɛ in kɔni a ka kegun Bakari sariya min fɔ baarakɛyɔrɔ la a b'o de tɛnku min kɔni ye jija ye o bɛ kɛ wa a tɛ don maa si n'i dahirimɛ cɛ nka forobafɛ k'a fɔ i b'o ta de ye k'o nana masumalen ta ka taa n'a ye o tɛ ɲɛ bilen Bakari ko an bɛ don minɛ ko bi sɛgɛsɛgɛliw de bɛna kɛ sa san 20 Bakari k'i k'a dɔn a bɛna kɔ wɛrɛ de wuli tun awɔ INPS an bɛ segin a kan de 15 ans les 10 dernières années fɔ o fɔ tununna hali n'a sɔrɔ i kɔrɔlen don k'i bɛ foro a bɛ taa minɛ ayiwa non an bɛ min kɔni fɔ INPS directeur kura ye a tɛ ala deli ɲɛnama da farikolo kan n'o tɛ o baara in mana daminɛ a ma nɔgɔn dɛ ala deli jumɛn
est-ce que ka kɛnɛ ayiwa toi tu n'es pas au courant de la chose mama ye Hashim Goïta ka bureau kɛ mianga sɛbɛn b'i bolo wallahi ayiwa mianga sɛbɛn donna ayiwa foyi tɛ se ka foyi k'i la ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali sajo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dafa Tunkara Mali sajo an bɛ u fo ko te baden min bɛ ba tan sɔrɔ kabi o wolodon o bɛ ba kelen fari da kana siga ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indépendant Siaka Tarawele nin y'a ka fasiri ye ko te min ye NDC ye ale t'a bɔra dalafɔli la o bawo min ye wuli kajɔ ye cogoya min bɛ a la bi jɔn ko ala tɔgɔ in a ma san a y'a ɲini a ka baara ni a wɔsiji la bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ station Total Energy o min n'o tun bɛ anw ka jamana seleke 4 kɔnɔ n'a bɛ taa station 80 bɔ ɲɔgɔnko la NDC e ko ale fana ma a jaso ka fara NDC a station kan wa bawo n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye station Total Energy ye Beninɔ olu de kɔni kun nana n'o y'olu ka société ko Koli Energy olu de kun nana san janvier kalo san 2025 wasada in na min ye NDC ɲɛmaya bulon ye olu fana segila ka san Koli Energy maaw bolo waasa k'a bila faso taya la n'i y'a lajɛ min ye taji ye k'a doni ka bɔ jamana kɔ kan walima ka na n'a ye taji ta fan dɔ fɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ n'an k'a ma ko transport de carburant u ka baara ɲɛsin bɛ o ma an bɛ donni de kɔ bi min ye citerne wulubana minnu bɛ u ka bolo kan a ka ca 200 bɔ ɲɔgɔnko ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ munumunu salo la NDC ɲɛmaya bulon olu ka yamaruya kɔnɔ an'u ka danganiya kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ anw ye gɛlɛya minnu sɔrɔ kɔsada in na taji kunda min ye NDC ka citerne ye u ye wuli ka jɔ caman kɛ u ye jɛniyɔrɔ caman fi a ko kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana nin station Total Energy o sale ka fara NDC ka station kan nin bɛna kɛ sabu ye ni ka dɔ de fara jamana dawula a n'a yanga a n'a taji ko kan nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ anw ka sɔrɔ bosobaw n'o ye opérateur économique ye u b'a la k'u sɔn don n'a dugujɛ waasa min ye jamana ye faso Maliba a bɛ denkan dɔ min na a ka se ka jɔ a sen fila ka ten kɛlɛw min ye anw ka sɔrɔ bosobaw ye u dɔn bɛ ni fɛn min ye o de ye ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati min na dɛ olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ waasa an ka jamana a kana kɛ maaninfinw ka yɛlɛbɔnafɛn ye nin ko sɛbɛn fɛn min y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Siaka Tarawele a ka fasiri don Bakasiriki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Bakasiriki sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 1627 u ye dɔ kɛ wa kari ni voto kɛra danaya dara tali kɛra Bakasiriki k'a dɔn maa minnu ni maa minnu sugandira i k'a dɔn i n'a fɔ an ka marabolo la ka kɛ chambre de commerce i k'a dɔn a ɲɛmabolo ye ministre kumana Bakasiriki k'a dɔn ministre kumana sabula duwakun dɛmɛni i k'a dɔn wulikajɔ bolo dara a ye lettre kɛ i k'a dɔn ni ka ɲɛsin min ye ministre de l'industrie Musa Alassane Diallo Bakasiriki o fana ye lettre kɛ ni ka ɲɛsin gouverneur bɛɛ lajɛlen ma min ye marabolo gouverneur ye birosigi min kɛra jɔyɔrɔw fɛ Bakasiriki o kuma u yamaruyalen don u ka wulikajɔ bolo da ni ka taa ɲɛmaa sosigi ni k'a bolo da u ni juraw ka fara ɲɔgɔn kan Bakasiriki k'a dɔn sɛbɛnfura in sɛbɛn kɔrɔ jɛlen bɛ sabula nin ko in bɛ ministère de l'administration territoriale bolo hali ni u bɛ jago de kɛ Bakasiriki k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ a bɛɛ ye ayiwa da kelen ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bakasiriki k'a dɔn min ye yɛlɛma sɛbɛn minnu kɛra utikalo tile 21 san 2014 o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ juraw ka jɛ Bakasiriki k'a dɔn n'o ye institution consulaire ye a wulikajɔw ka kan ka kɛ cogo min taamaw ka kan ka kɛ cogo min a bɛɛ ɲɛfɔra n'i ye ko ta k'u lajɛ n'a y'i bɔ Segu la Bakasiriki k'a dɔn gɛlɛyama ye yɔrɔ tɔw la a ko kuma n'o de don président sugandira o président de fana bɛna u ka dangaw sugandi Bakasiriki n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ kɛ jamana b'i ye kɛnɛ kan min ye direction générale concurrence Bakasiriki olu welelen bɛ olu ka taa bɛɛ kɛnɛ kan ka se k'a lajɛ ko min ma tubabukan na k'a superviser Bakasiriki k'a dɔn ni bɛn kɛra min ni min kan o de bɛ sɛbɛn sabula a kun de ye joona min ye Seydou Nourou ye i n'a fɔ ale kɛra Kayi président ye u ka se ka u ka baara daminɛ joona nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana karamɔgɔ Dafa Tunkara le pays jamana ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le soft Umaru Bari fulakɛ nin y'a ka fasiri ye fulakɛ ko k'an ka taa min ye Fana mairie kɔnɔna ye Fana kɛ la hawla Fana mairie ani a baarakɛɲɔgɔn maa saba olu welen bɛ jamana in kɔnɔ sisan n'i y'a ta Cawu i b'a bila Cawu pôle économique et financier Fana an kɛ
fana yaro dugu dawlamado dugu barkamado ma fi ngo ma ko kumbi fana Bokar Sidiki e ka do fana polisu olu fana nyu ande lamine na ibe ka clé ibe ka kunganga teme Bokar Sidiki ku ye polisu tu jojo sira la abi fo de ma polisu ka to kana ko jalonnement sira kere ni kere jalonnement yaro polisu ku me jalonnement na ni gendarme polisu ke kelembe ya fo bala ale ku me sira numéro de la ye mani vite bay yaro fali ka chafana ngaje fali don nana te gugi polisu ke tukura ay fali gain fali tara soni sira ni yere ku bolé président na kuma tele fali tulo gelen dina kana tuguni ka bi kesra ka iba wala uligama polisu ke abini ka boka bi bokati uyi demedeme o di jago ya uyi demedeme ke fo président ka tem ala na monena fali koro aye fali gɛn ka tugu a nɔfɛ k'a gɛn yɔrɔ ni ye baga gɛn a bɛ bɔ so min kɔnɔ a bɛ taa ye o a tugura fali tugura fali nɔfɛ fo du kɔnɔ fali donnen du kɔnɔ ka t'i dabiri waaro la k'a bɛ ji min a ye nin ko falitigi ye jɔnni ye cɛkɔrɔba fɔra ko ale a y'a wala ɲɛ ka a bɛna cɛ ka baara kɛ o naam i bolo don karamɔgɔ tɔgɔ kun donna fana mairie aw tɛ k'a ka faliw minɛ yan a n'a baarakɛɲɔgɔn maa saba olu kɔni wele bɛ pôle économique financier la k'a sabu kɛ min ye CFA wari $40,000 ye o de tununna o $40,000 o kɔni o sɔrɔla bureau du vérificateur général olu ka wuli ka jɔ juru la furancɛ in n'o de ye a sɛgɛsɛgɛli ye o kɛra 2017 ka taa se 2019 ma n'i y'o furancɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ CFA wari $40,000 o tununna fana mairie a n'a baarakɛɲɔgɔnw bolo kɔrɔfɔ da pôle économique financier juge tulo kan u ye wele bila a ma fana mairie a tɔgɔsuru yɛrɛ de ye ko AC ale kɔni a nana ka n'i jɔ juge ɲɛkɔrɔ u y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka AC y'a jira k'a fɔ min kɔni n'o kuma b'a la k'a fɔ ka ɲɛsin ale ma k'a fɔ k'ale ye wari de ŋanamu wa k'ale ma sɔn o ma fiyewu bawo k'ale nafuradama mairiya la ka na se nin waati ma ale ye fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan minnu kɔni bɛ kɛ sabu ye foroba nafolo a bɛ se ka lakana cogo min na wa min ye taabolo wɛrɛw ye ko da tula fɛn minnu na n'o de ye groupement d'intérêt économique n'o ye GIE dɔ ye olu ka baara a bɛ i b'a fɔ salɛminɛna ninnu sa o GIE dɔ de b'o baara kɛ fana o GIE min fana filɛ nin ye ko contrat min bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ko contrat direct tɛ wa ko n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ baara minnu fɛn fɛn bɛ kɛ nin GIE in fana fɛ a bɛɛ lajɛlen k'u bɛ sigi ka kɔmasegi kɛ ka ɲɛsin mairie ɲɛmaaya bulon ma min ye maa wɛrɛ n'o ye kade ye mairie a nɔfɛ maa wɛrɛ fana ye o ye kade kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye $1,18 ye ale fana ale ma sɔn jalaki minnu d'a ma ka ɲɛsin a ma nka a y'a jira sa k'a fɔ wari caman bɛ yen olu sɔrɔlen a fɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen sama ni ka na n'a ye k'a bila wagande kɔnɔna na ko nka ko min ye juge ye k'o ka fɛn dɔ fana faamu fana kɔnɔna na min ye social ye i n'a fɔ dugukolo sɛbɛnw bɛ dilan cogo min na o dugukolo sɛbɛn ni dɔn b'a dɔn na i bɛ se k'o sɛbɛn kɔni dilan k'i tɛ wari minɛ o la o majɛ ninnu n'a fɔra k'o bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka ta ka ɲɛsin ale ma jɔn ko ala ko n'a ma lajɛ diɲɛma joli la k'a laban ko binna kɛ ale fana kan ale ka kɔrɔfɔ b'ale min ye DT ye o fana o ye maa filanan ye o fana kumana o y'a jira sa k'a fɔ mairie a n'a nɔfɛmaw olu kɔni jalaki min d'a bɛ ka ɲɛsin olu ma k'a fɔ k'olu ye CFA wari $16,000 k'u ye o dun wa k'olu fana ma jɛn n'a ye COT o fana o kumana o de ye maa sabanan ye o y'a jira sa k'a fɔ GIE minnu b'a la ka baara ninnu kɛ n'o ye salɛminɛ ye olu bɛ wariw minɛ dɛ o minɛli jɔn ko ala a kɔntaraji n'o y'a kɔmasegi baaraw ye o bɛ kɛ ni ka ɲɛsin mairie o ɲɛmaya bulon ma nka ko kɔsada in na min ye fana pɔsi ye i y'a dɔn o wulila o wulili kɛra sabu ye olu bɛ salɛminɛ min kɛ ko ka caman bɔ u ka sɔrɔ taabolo la o kɛra sabu ye fana bɛnkan min b'o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye mairie ani GIE ni ɲɔgɔn cɛ ko yɛlɛma ale y'a laɲini ko yɛlɛma ka don bɛnkan in a kɔnɔko dɔw la o fana ale y'o laɲini kɛ ka ɲɛsin mairie n'a ka maaw ma n'u ma kala don u ɲina ka bɛn n'a ye wa n'a fɔra ko o nafolo minnu bɛ yen n'o bɛɛ lajɛlen bɛ bisi basa la sira fɛ ko nkalon bɛɛ lajɛlen ka ta ni k'o doni ɲɔgɔn ale kunna k'ale fana tɛna sɔn o ma
ni y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye jamana ka cɛsigi min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na juge ninnu na n'o ye ministère public ye ale y'a jira sa k'a fɔ ni maa ninnu u bɛɛ lajɛlen ko k'u fara ɲɔgɔn kan maire n'a nɔfɛ ɲɔgɔn maa 3 o bɛɛ lajɛlen kan ka san 5 kɛ 5 ans de prison avec sursis ayi ferme tɛ o sursis avec sursis ok ka kaso juru d'u la kɛ Anderson n'o fana bɔla yen min ye contentieux de l'État ye e y'a dɔn ale de bɛ jamana ka hakɛw ɲini o fana olu y'a jira k'a fɔ wari min tunun'u bolo n'a fɔmɛ ko a bɛ u nɔ na million 16 ka taa se million 18 ma k'u bɛɛ lajɛlen k'u k'a sara wa min ye kaso da kelen ye o fana ka ta ni ka ɲɛsin o ma o ye contentieux ka kuma ye n'o tɛ ministère public ale ko 5 ans de prison avec sursis o bɛ tila ka amende fana sara 2 millions o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen bɛ o sara nka min ye contentieux de l'État ye fana affaire in na olu kɔni y'a jira sa ko maire n'a nɔfɛ maa 3 olu bɛɛ minɛ ka don kaso la wa wari min tunun'u bolo u b'a sara wa wari in tununna ka hakɛ min fana kɛ intérêt u b'a rembourser contentieux de l'État n'o bɛ kɛnɛ in kɔni kan i ka ala de bɛ fari i kan olu de bɛ jamana ka hakɛ ɲini olu de bɛ jamana olu tɛ ɲinɛ dɛ i b'a fɔ ko jamana k'a fɔ kaw kan awɔ c'est ça oui ayiwa naam min ye contentieux ale kɔni ye nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin min ye maa jalakilen n'o ye maire n'a nɔfɛ maa 3 in ye fana maire olu ka lafal journal donna n'o ye avocat ye olu y'a jira sa k'a fɔ jɔn ko ala ko nin ɲagili bere ko nin sɛbɛkɔrɔ giriya la a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a bɛ dilan cogo min na a ka sɛbɛkɔrɔ dilan ten nin ko sɛbɛ hali bamana y'a salo ka bɔ le soft kɔnɔ Umaru Bari a ka fasiri i y'a dɔn diɲɛ dugu o dugu ani ŋana dɔ bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn an di bɔ fana n'a ma foli k'a kɛ ka ɲɛsin commerce ma min ye Mayiga ye commerce a bɛ fo fana den ɲɛnama don ka taa se k'i ɲininka Baviye i k'a dɔn a fana bɛ fɔ fana den ɲɛnama don min ye Sawuti denkɛ Burama Ture Sawuti denkɛ Ibrahim an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma min ye Jeli Bagi n dɔgɔnin don fana ka den don an ka foli bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma fana ka tɔw an ka foli b'aw ye Bouakari i to an ka fiɲɛni sama o bɛ bɛn Allah an terikɛ tun bɛ fana a tɔgɔ ye di radio sotigi fa fatura sa awɔ an ka émission tun bɛ tɛmɛ radio min na fana a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ o bɛ wo kɔnɔ kɛ an teri duman ba kun don Ala ka hinɛ na o fana kaw tulo bɛ na u b'a tɔgɔ ci ma Bouakari i k'a dɔn i ɲɛ bɛ banfula min na n golo la sɔn ta ka banfula don ɲɔgɔnna ten an ka taa Ahmed ne ko bala sogo bɛ di Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Alhaji Abe Hayidara Sirifukɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakari Sidiki maa jɔlen tɛ se k'i da n'i ma sigi ka sɔrɔ k'i da Bouakari Sidiki n'i dara bɛ a n'a fɔ k'a bɔra ka bin Bouakari Sidiki k'a dɔn an ka jamana an mago bɛ fɛn min na bi ani maliden bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don fɛn min na Bouakari Sidiki o ye farikoloɲɛnajɛ ye farikoloɲɛnajɛ ko maa fɔ balontan o bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ni kan Bouakari Sidiki kabini Yaoundé 72 n'an ye kɛnɛba sɔrɔ fo ka n'a bila bi la i k'a dɔn min ye san 50 Bouakari i k'a dɔn Mali bɛ dengan dɔ la san o san a na ɲɛ walima a ti ɲɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn balontannaw ka fiɲɛ wa balontan ɲɛmaw ka fiɲɛ wa yalima tere yɛrɛ de don wa Bouakari Sidiki k'a dɔn ɲininkali tɔmi bɛɛ min ye Alhaji Abe Hayidara a ko n'a sɔrɔla balontan ɲɛma ko de don Bouakari Sidiki i k'a dɔn min bɛ senna bi o ɲɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn Bouakari Sidiki k'a dɔn Fédération Malienne de Football ale de bɛ farikoloɲɛnajɛ dolonda ale de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale de b'a bɛɛ lajɛlen siginindenw ɲɛfɔ ka wulikajɔ boloda ni Ala ni kɛra jɛnna n'a ye avril kalo tile 16 san 2026 Fédération Malienne de Football kura ɲɛmaa kura nasigi Bouakari ni balontanko fɔra jamana in kɔnɔ janko ɲɛmaa kunda maa caman hakili bɛ taa i k'a dɔn Bukari Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni kɔlɔn ye Bouakari i k'a dɔn kɔlɔn n'a sɔnna n'a ma sɔn fana jamana ɲɛmaa min ye Asimu Goyita ye o kan ka taa wele ka maa bila k'a wele na min ye Mali farikoloɲɛnajɛ min n'a kalifa i la i ka se k'i seko n'i dɔnko k'a la Bouakari Sidiki k'a dɔn a ka ca Ala fɛ a bɛ sɔn ka ɲɛ a ko sabula cɛ min n'a ye sen donna balontan na a bɛ waati bɔ janko dolantajɛkulu min n'u k'a ma Stade Malien de Bamako Bouakari Sidiki don min a nana don ko in ɲɛmaaya la stade nɔfɛ wulikajɔ minnu kɛra o dɔnna champion siɲɛ 5 Coupe du Mali siɲɛ 3 ka da ɲɔgɔn kan Bouakari Sidiki dan ma k'o ma koyi kabini Ala ye Mali da farafinna wala a ma deli ka ta équipe nationale fɛ a ma ta an ka équipe fɛ Stade Malien de y'a ta n'o ye Coupe CAF ye Bouakari Sidiki o kow kɛra cogo min na labɛn
labɛn minnu kɛra dulotanaw labɛnna cogo min a ko gundo ni fɛn minnu b'a la a fɔ ko kɔlɔn wagati ke sabula n bi fɛn fɛ i k'a dɔn a ka di nikun yɛrɛ de ye i k'a dɔn ne b'a kɛ tɔgɔ yɛrɛ de kama a n'a ka di ni ye ani n bɛ fɛn ɲini kelen dɛ wagati k'a ko min ye Bukari Sidibe n'o ye kɔlɔn ye wagati k'a ko hali kɔsɛn in na min ye wulikajɔw ye a y'o kɛ Mali kuma min n'an bɛ Maroc a ye kuma minnu fɔ kɛnɛ kan denmisɛn kura minnu bɛ yen ani balɔntana minnu bɛ yen a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ wagati k'a sɔrɔ ɲɛmaa tɛ i k'a dɔn o yera bɛɛ lajɛlen bɔl'o kalama a ko an bɛ don min na ko bi n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ maa de ta maa min b'a la k'a fɔ jama o jama mago bɛ se maa min ma min lakodɔnnen don min bɛ se ka ko kɛ a k'i ka maa ta min kɔni n'a dɔnnen don balɔntako kɔni na bi kolɔn wagati k'i balɔntanaw ɲininka kɔrɔlen fara kura kan wagati k'i k'a dɔn jɛnsɛn na ni mɔɔw ɲininka kɔrɔlen fara kura kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bukari dɔn janko arabu jamana mɔɔw olu dajuru bɛɛ kɔlɔn bolo bi wagati k'i balɔntan tɛ taa nafolo kɔ ni wariko don i k'a dɔn a b'o gundo dɔ ka se k'o sama ka na n'an ka jamana kɔnɔ o tuma an kana balontanko in kɛ maa ko ye wagati k'an ka jɛ maa min bɛ se ani maa min ka baara bɛ se k'a dilan k'a ɲɛ wagati k'o ye kɔlɔn ye sɛbɛnnikɛla ko kɔlɔn yɛrɛ a na sɔn wa wagati k'a ti ban sabula fasoko ka d'a ye balontan ka d'a ye jamana wulikajɔ ka d'a ye wagati k'i ni jɛn kɛra a ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye ka kɔlɔn wele sama-samani ani ɲɔgɔn sama ka bɔ a la wagati k'i k'a dɔn Bukari Sidibe fédération a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli karamɔgɔ tɔgɔ aujourd'hui an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana sɛbɛn kɔrɔ ye ɲinɛya san 12 ye a bɛ bɔli la wa nin y'a bɔli ko 1627 u y'a sɛbɛn maa min ka fasiri ye nin o ye Kade ale ni maa min jɛna k'a sɛbɛn o de ye Kanfari Soni Anasi ye n'i y'a lajɛ a sɛbɛkɔrɔ kuma bɛɛ an ka marabolo n'o ye Gawo région ye jɔn ko Ala ko jamana a ka siniɲɛsigi denmisɛnnin kunda e ko o t'a fɛ ka don galama na ye wa k'a sabu kɛ ɲɛnamini fɛ kisɛma sisima fo ka taa se muguma ma donc Ala denmisɛnw ɲɛnɛkirin bɛ ka ɲɛsin nin fɛn ninnu tali de ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maa kɔfɔlen n'o de ye Kanfari Soni Anasi ye ale kɔni ye nin kɔrɔfɔ ani nin damakasi ni ka o sɛbɛn a ka page Facebook kan k'a jira sa k'a fɔ ale bɛ bɔ yɔrɔ min na o de ye Gawo région ye donc Ala nin ɲɛnamini fɛn in bɛ jamana fan caman fɛ bi ko Gawo ta ale sɛbɛkɔrɔ siralen don bawo denmisɛnninlakaw olu de ye siniɲɛsigi ye n'a fɔra k'olu ka ɲɛtakun o b'a fɛ ka don galama na k'a sabu kɛ ɲɛnaminifɛn tali ye ko yalima ko jamana don ni waati nataw la yalima ko jamana a tɛna jigin waro wa ko a ka yɛrɛ ka fɔ la san 5 ɲinɛn kɔfɛ fo ka se san 10 ma min ye denmisɛnninlakaw ye Gawo kɔnɔna na donc Ala jigi tɛ se ka da u kan k'a sabu kɛ ɲɛnaminifɛn tali ye bawo n'i y'a lajɛ ɲɛnaminifɛn a tali a bɛ fɛn min se maa ma a b'i ka adamadenya don galama na cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama wa min ye denmansaw ye ka taa se maa wɛrɛw ma minnu kan k'u ɲɛsin denmisɛnw ka ladamuli o fɛɛrɛw tigɛli ma ninnu bɛɛ lajɛlen de kan k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ko Gawo région ɲɛmaaw u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la waasa min ye nin dɔrɔgu ko in ye kisɛma ni muguma ni sisima kɔni a bɛ se ka bɔ Gawo kɔnɔ cogo min na ani denmisɛnninlaka minnu b'a la k'a ta olu ka se ka bɔ a tali la waasa an ka se k'an jigi da u kan kokura ko ka ko n'i y'a lajɛ min ye dɔrɔgu ye maaw tun b'a dɔn ko min ye denmisɛnninlaka cɛmanw ye olu de b'a ta ka caya ko k'a jigi waruma yɔrɔ ye min ye dɛ npogotigilakaw olu fana don n'a na an kɛ MINUSMA mɔgɔw don dɛ ayiwa an ye nin kuma fɔ yan dɛ MINUSMA tɛ taa jamana foyi kɔnɔ n'a ma ci MINUSMA mɔgɔw don dɛ MINUSMA ka base tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a denmisɛnninlaka bɛɛ tiɲɛ o y'a denmisɛnninlaka bɛɛ tiɲɛ min ye Kanfari Soni Anasi ye ani Kade olu ka fɔla sa ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ joona Gawo région wulikajɔ ka kɛ ɲɛnaminifɛn ka se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ a ka kologiriya ka ɲɛsin Gawo région ma nin kun ye sɛbɛn ye y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔ Kade ani Kanfari Soni Anasi olu ka fasiri Makoko je suis en train de sciencer i b'a daminɛ Wagati i k'a dɔn siyansi ba a laban b'i kɛ fatɔ ye Ala m'an kisira maa ye dɔ kɛ nin na o e ma y'anw y'a bila fɛn ɲuman tɛ o sisi n'i m'a bila dɔrɔn a b'i kunkolo wuli yɔrɔnin kelen kana siga Bukari waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan fɛn min kan ka dun ka dumuni kalamanw dun e tɛ dɔwɛrɛ dun malojalan kɔ e bɛ k'i ta kɛ jouet mini forokisɛ kirikara ta ye n'i kunkolo ma wuli ne de kunkolo bɛ na wuli Ala k'an kisi ami
Bakari ni y'a mɛn Bubakar na wafɛn o kɔrɔ de ko nin y'anw datɔ ye Cambel Guimara bila yan san ka taa Cambel Guimara o don o kunun ko a ye fɛn dɔ ci ma cɛ dɔ m'a dɔn a bɛ plateau dɔ de kan dɛ a ko bonbonsitigi wa bonbonsitigi dɔ a bɛ plateau dɔ kan o bɔra k'a interviewé a diminen don a ko Kasimu Tarawelew Abdul Niang Bubu Mabelu Daba Tunkaraw olu bɛ t'u sigi a fɔ cɛ k'a kɛ n bɔ a la k'olu ne tɛ journaliste ye olu ye maa kalandenw ye ne dun ma kalan ne bɛ taa lettre kalan de ale m'a faamu ne ni olu cogoya tɛ kelen ne bɛ sɛbɛnfuraw de kalan kalancogo min ni i bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn n bɛ a kalan ni fɛɛrɛ wɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ ɔ ninnu dun ye maa kalandenw olu bɛ ko kalama olu bɛ ko ɲɛɲini moi je n'investis pas c'est la différence o tuma a k'a dɔn fana ko ne tɛ journaliste ye ne tɛ foyi ye animateur kɔ wala ne tɛ journaliste ye Bakari waati dafara an b'an ko kɛ nakɔ kɔlɔnni kɔ ye Amadu kun bɛ nɛgɛ la min ye jaw tali ye i k'a dɔn kun bɛ ayiwa Sylvie Vartan bolo ni Ala ni kira sɔnna i k'a nɔ ntɛnɛn wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan Sawɔrikaw bɛ bɔ k'olu lakali wa salam.